Bamako a n'a lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bɔkari Tarawele nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn jɛgɛfo ɲɛmaso ka yamaruya kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn an bɛna sigi ka fasɛri lakale dɔw de sɔnna ni k'a sɛbɛn ka sɔn tile k'u kɔ jeni ka sɔn tɔɔrɔ ma ka sɔn ɲɛguwa ma maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ma tɔɔrɔ o fana tiɲɛ ye k'u Tarawele maa minnu fana b'u sigi k'an lamɛn an bɛ waleɲuman dɔn foli ta k'olu sɛgɛrɛ n'olu fana tɛ arajo tɛ yen siga t'o la n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbalan tɛ i dɔrɔn fila bɛ duguma maa minnu b'an lamɛn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Bɔkari Tarawele an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn maa minnu b'u ka majɛnw bila an ka kumaso kan an b'a fɔ ko Ala ka sugu kɛ tama tama Ala ka sugu ja ya Rabbi Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na Ala kana an kɛ ka ɲɔgɔn bila fiyewu a ka kɛ furutututu ye bi baara taabolo filɛ so fan dɔ in fɛ Jibi ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la e ni ne jɛgɛfo ɲɛmaso ka yamaruya kɔnɔ anw ye bi kunnafoni lasebaaw ye e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bi bɛn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele joona joona ne bɛ n tɛgɛ don l'indépendant fasiriba n'o ye M2S ye Bɔkari a ko Burkina Faso jamanakuntigi ye Bɔkari a ye maa 3 bila ka na an ka jamanakuntigi la kuma ɲɔgɔnya fasiriba ko ni lajɛ in bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen ye avril kalo tile 22 masakɛ bulon la Kuluba fasiriba ko Burkina jamanakuntigi a ye maa 3 min bila ka na an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari Tarawele u nana mun ni mun fɔ an ye u nana mun ni mun ta jamana kɔnɔ a ko siga kɔni tɛ min na Mali kɛlɛkɛcɛ n'o ye armée malienne an bɛ ka sanayɛlɛ min sɔrɔ armée monte en puissance Bɔkari Tarawele o kuma min ye bunakun sago dɛ ni ka taa diɲɛ seliginani bɛɛ lajɛlen la min ye Burkina Faso jamanakuntigi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ sigiɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali kɛlɛkɛcogo ka nin hakilina kura u ka nin sebaya kura u ka nin dɔnniya kura in u ye nin bɔ yɔrɔ jumɛn na o kuma sigiɲɔgɔnya ye jo ye o kuma n'an gɛrɛ joona joona sigiɲɔgɔn na yaasa o fana k'an bilasira kilisi mun b'u da u ka dɔɔni fosini k'o di yan fasiriba ko Bɔkari Tarawele maa minnu nana an ka jamana in kɔnɔ maa min bɛ u ɲɛ o de ye lieutenant colonel Yves Djidje Bamuni Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ ale kɛrɛfɛ min ye maa kologirin 2 wɛrɛ bɛ u nana ni sɛbɛnfura ye ni kana di colonel Asimi Goyita ma Bɔkari Tarawele Asimi Goyita fana ko maa kelen ko man di a ye wele bila colonel Maliki Diaw ma n'o ye CNT ale ɲɛmaaba a ye wele bila ministre de la défense des anciens commandants ma n'o ye colonel Sadio Kamara Bɔkari Tarawele a ye wele bila colonel Modibo Kone ma min ye sécurité d'état o ɲɛmaaba don Bɔkari Tarawele jango ka kɛ seere ye a ye wele bila tuguni min ye directeur du cabinet du président ma président ka cabinet o ɲɛma a ye wele bila o fana ma nin kuma minnu bɛna fɔ o ka kɛ seereya ye nin bɛɛ lajɛlen la fasiriba ko kuma bɔra ka bin kuma min na Bɔkari min kɔni ye ci mun daru donu da u y'a jira k'a fɔ u tɛ bin ni ci ye abada ci in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Mali kɛlɛkɛcɛw sanayɛlɛ mun n'an bɛ k'o sɔrɔ Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ daraja min na an ye nin kilisi in bɔ yɔrɔ jumɛn na bɔn yanni ka taa yɔrɔ jan an b'a f'u ye dɔrɔn k'u tɛgɛ bɔ Faransi bolo k'a di Rusiw ma baara banna o dɔrɔn kunnaja don n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ an bɛ ɲɔgɔn munumunu kuma na cogo di Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye MBS ye a y'a jira k'a fɔ Burkina Faso ɲɛmaa 3 Bɔkari Tarawele min kɔni chef d'escadron min ye Etiendere Boyego ale kɔni ye kuma ta o kuma u maa 3 tɔgɔ la a ko colonel Asimi Goyita min ye an ka masakɛ n ka jamanakuntigi ale min ye n ci Bɔkari Tarawele a ko e kuma i ka fɛn fɔ an ye i ka fɛɛrɛ d'an ma Bɔkari Tarawele bolodiɲɔgɔnmaya baara min ŋaniya b'an kɔnɔ Bɔkari Tarawele an bɛ se ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ maa min bɛ Burkina transition kunna bi o de ye Paul Henri Sandago Damiba fasiriba ko a ko min ye lieutenant colonel don a ye kumakan minnu fɔ an ye o ko Mali ni ban kumakan ninnu ma wa Bɔkari Tarawele sigiɲɔgɔn ye jo ye an tɛna ban bolodiɲɔgɔnmaya Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ o ye kɔrɔlen ko ye Mali ka Burkina dɛmɛ o ye kɔrɔlen ko ye sigiɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔn bɛ Mali ni Burkina cɛ Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔlen ko ye ni Burkina ye fɛn fɛn ɲini Mali fɛ Mali tɛ se k'i ban abada fasiriba ko a ko n'i ye dancɛ lajɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye frontière ye kilomètre 1000 n'a kunkanfɛ Bɔkari Tarawele min y'o fiyɛfiyɛ kɔnɔnaw ye tuba kule minnu bɛ yen Bɔkari Bamancu bɛ dogoli mun kɛ o tu la ni k'u kari ka don Burkina kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ka don Mali kɔnɔ walima ka tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ ka don Burkina a ko u bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan don n'a nataw la ni ka jɛ ka patrouille boloda ɲɔgɔn fɛ patrouille mun bɛna kɛ kunnawoloba ye bɔn an ye nin kɔrɔfɔ in fɔ yan o
o fɔra ka yamaruya di anw ka finitigiw ma Bamaji mana boli ka don Burkina na k'a b'i kunda Burkina kan an bɛ frontière de pas nɔfɛ ka t'u sigi den wolo kuma banna Bokar Tarawele Fasiriba ko min ye Burkinakaw ye e ko Mali mana fɛn fɛn f'u ye bi u na bannen sabu ɲɛ bɛ min na ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ Fasiriba ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka patrouille boloda o ŋaniya sirilen bɛ Burkinakaw bolo a tɔ tora Mali ka sɔn Bokar Tarawele e ko an fana na ban fiyewu a ko n'i ye Bamanciya wale lajɛ Bamanci minnu bɛ k'u dogo ni ka dangari kan na Bokar Tarawele cɛdenw jɔlen tɛ k'u ɲɛsin an ma ko ye u bɛ bali de ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min bɛ balina kɛlɛ la Bokar Tarawele ko maa b'o ban waati dɔn wa maa minnu bɛ k'o kɛ Bokar Tarawele u bugunatigɛ ye maa jumɛn ni maa jumɛn ye Bokar Tarawele a ko kɛlɛ in tɛ kɛlɛ sumama ye Bokar kɛlɛ in ye kɛlɛ min ye o tuma k'a bɛ fɔra da fɛ dɔɔni dɔɔni Fasiriba ko ni Mali ye kundama ni daraja fan fɛn sɔrɔ ni Burkina m'o sɔrɔ a ko hali bi Mali solila an ma taama sabu maa minnu bɛ kɛlɛ fitinɛ jugu la Burkina Faso Bokar maa tɛ ko dɔn o tuma n'u ye dancɛ sago ka don Mali kɔnɔ tuguni an ka baara bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi Fasiriba ko min ye ni kɛlɛkɛcɛw ye colonel Asimi Goïta a ye a yir'u la k'a fɔ k'u hakili latigɛ b'a fɔ ŋɔmirana mɔden Mali ni Burkina anw ye kelen ye Mali ni Burkina an bɛɛ lajɛlen dakanw ye kelen ye n'i y'an ka ko kɛcogo lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fɛn kelen kan Mali bɛ transition na Burkina Faso bɛ transition na mun m'an dɛsɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ mun m'an dɛsɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka Bamanciya wale k'u ka dagajugu ta ka cɛ min ye ni jalatigi saba ye Bokar Tarawele u seginna ni nisɔndiya ye sabu kunbɛliko ɲuman min taara k'u sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko Mali ye min yir'u la k'o ye kelenya badabada ye kunnafoni fila nin ye an y'a bɔ indépendant kɔnɔ MBS ale ka sɛbɛnni don MBS ka fara indépendant fasorojɛkulu kan Buwa Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mahamane Touré ye Mahamane ko ko ni dugubila nkalon tala ka da i la walima kuma fɔra i ma kuma min ni tiɲɛ bɔlen bɛ k'i kan k'i yɛrɛ ɲɛfɔ min ye anw ka sɔrɔdasiw ka kunnafoni di soba ye n'o ye direction de l'information et des relations publiques ye des armées n'o ye DIRPA ye bakurunba la o kɔni a ɲɛmaa n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye a ye wele bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ka ɲɛfɔli kɛ o laadala ɲɔgɔn ye min n'o a bɛ k'o sigi ani don kibaru tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kalon tɛ da armée na tugun fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ dibidibini na minnu bɛ yen n'olu kan ka fɔ ɲɛfɔli bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma fɔ minnu bɛ yen n'u tɛ fɔ n'u kunna n'a fɔla hakilima bɛɛ lajɛlen b'a taabolo faamu o fana bɛ kɛ kunnafoni ka di don kibaru tigilamɔgɔw ma o laadala ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye kununko ye wele kun bila an bɛ don kibaru tigilamɔgɔw ma DIRPA yɛrɛ kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ taabolo ninnu kan a bɛ ka tali kɛ a ka fɛn ninnu bɛ ka tali kɛ fɛn jumɛn kan kɔsada in na min ye gosi k'a ye o min ye anw ka sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ dɔ yɔrɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ force Barkhane bolo n'o ye Faransi sɔrɔdasilakaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kɔni an ban'o la k'u gɛn fo ka wulusiw nɔfɛ hali n'a sɔrɔ ban bɛ ka taga u bɛ ka kosow ni kasaw fara ɲɔgɔn kan hali n'a man di u ye i b'a ye k'a fɔ gosi k'a min tun bɛ force Barkhane bolo e k'o m'o lasigi anw ka finitigilakaw ma wa a bilala forces armées maliennes o ka bolo kan wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ kan in latɛmɛna ka ɲɛsin ka di anw ka forces armées maliennes ka bɛn tarata ma avril kalo tile 19 san 2022 nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ kɔsada in na bɔlɔlɔw ni réseaux sociaux sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ ja dɔw kɔni dira an bɛ Barkhane ka ja yiralenw don minnu n'o y'o ta k'u di u ka kunnafoni di sira dɔw ma n'o ye France 24 ye k'a jira k'a fɔ ja ninnu o bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔdasiw ka binkani wale dɔ la min kɔni i bɛ maa dɔw su ye minnu n'o hali u su doncogo ma ɲɛ dugukolo la bawo su ninnu funu bɛ f'u kasa bɛ ka bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kan in latɛmɛna donni min kama ka ɲɛsin anw ka faamaw ma n'u ye kan in ta k'a kɛ u ta ye force Barkhane olu y'u kɔ don kan in na u t'a sɔrɔ ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ colonel Sulemani Danbɛlɛ ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ nin su ninnu tun bɛ yen a bɛ ɲini ka waati jan bɔ bawo u kun tolen bɛ ka se hakɛ min ma min ye anw ka finitigilakaw ye olu tɛ se ka na nin nkalon min da filɛ ka da u la k'o baara jugu in kɛ ni mɔgɔ ma bɔ a kalama ko nka ko yanni force Barkhane ka taa dɛ yen sigibaw yɛrɛ kun ye kumakanw ni kulekanw bɔ koyi kunnafoniw kun bɔla ka di kunnafoni di siraw sanfɛla la k'a jira k'a fɔ ko siga kɛn bɛ yɔrɔ dɔ la min ye gosi kan ani nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye su ninnu taara mɛ ye yɔrɔ min na kilomɛtiri 3 ani tila bɔɲɔgɔnko o de ni kan in bɛ dancɛ bɔ nka n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ colonel Sulemani Danbɛlɛ a ko n'i ye
ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ fɛn min bɛ yen ko n'a su donna n'a sɔrɔ a kun don bɛ ka ɲɛ n'a sɔrɔ a ma kɛ haraba ni galaba kɔnɔ ko maanifin su k'o bɛ taa don cɛncɛn ko y'a dɔn ko i bɛ yɔrɔ min na cɛncɛnmayɔrɔ don n'i ye maanifin su don n'a ma don ka ɲɛ sanga n'a ka waati fiɲɛ de bɛ cɛncɛn ta ka bɔ a da la o kɔni kɛla sabu ye sa su ninnu fan dɔw don bɛ kɛnɛ ma o wa k'o bɛ n'o ko de munumunu sa k'o da anw ka forces armées maliennes na so min ye DIRPA ɲɛmaa ye n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye a ko nkalon bɛɛ barikani da bawo ka in latɛmɛna an ka sɔrɔdasiw ma don min n'o bɛnna tarata dɔ ma avril kalo tile 19 san 2022 ko k'a minɛ o furancɛ la ka bɛn ni ja ninnu sanfɛla Mali ye réseaux sociaux sanfɛla la ani France 24 sanfɛla la k'o kɔrɔfɔ ye k'a surunyana kosɛbɛ ko bawo n'i y'a lajɛ Sulemani ko n'o ye colonel Sulemani Danbɛlɛ ye DIRPA ɲɛmaa ko aw ka drone aw bɛ se ka ni ja ninnu filmer bari ko n'i ye ja in filmeli yɛrɛ hakɛ ta k'a lajɛ a filmena ka drone to hauteur min na o ye mètre 600 bɔɲɔgɔnko ye n'i ye ko in lajɛ aw bɛ se ka maanifinw filmer k'u to nin cogo in na ka tila ka taa nkalon da Rusiw ka instructeur militaire minnu bɛ anw fɛ yan k'olu de bɛ ka nin baara in kɛ ka fara anw ka faamaw kan ka taa sɔrɔ nkalon tɛmɛn tɛ a kan ko aw bɛ nin su ninnu dogo yɔrɔ dɔn ka taa sɔrɔ min ye bamanjilaka ye terroriste colonie de terroriste mobili bayirika minnu bɛ yen ni marifa juguw sɔnsɔn bɛ u sanfɛ olu bɛ na ka n'anw ka jamana cɛci aw bɛ yɔrɔ minnu na aw tɛ o ye nka min ye to a cɛ ni to a nɔgɔ ye ka ɲɛsin forces armées maliennes ma olu ka baara ɲɛsin bɛ o de ma waasa anw ka sɔrɔdasilakaw o bɛ se ka galabundanya cogo min na ko nka ko nin tɛ kɛ sabu ye k'a fɔ anw ka finitigilakaw k'u b'u tɛgɛ fila jigin koyi bamanjilaka anw ka sɔrɔdasiw kɛn bɛ ka sanayɛlɛ min sɔrɔ o bɛ to sen na ni fɛn ma fara a kan fɛn tɛ bɔ a la wa min ye bamanjilaka ye n'u m'u taabolo cɛjugu kɔni bila ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ u bɛ sɛbɛkɔrɔ faa foyi tɛ bɔ a la dɔrɔdɛlenw maa minnu bɛ mankanji la u ka baara filɛ nin ye u bolo wa nin ko kɛlen i b'a ye k'a fɔ min ye DIRPA ɲɛmaa ye colonel Sulemani Danbɛlɛ a ko jɛkulu dɔ wulila n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka se ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen in kan ka se ka sigibaw ni k'u kuma ɲɔgɔnya min ye commandant du secteur de l'opération Maliba ye n'o ye colonel Issa Bagayogo ye ka taa se conseil juridique de théâtre Esima n'o ye commandant du régiment ye o fana ani chef d'état-major ko ninnu bɛɛ lajɛlen m'u sen b'u kɔrɔkɔrɔ ka taa jɔ kɛnɛ in kan wa k'a ko lajɛ n'i yɛrɛ ye ko in lajɛ i b'a dɔn ko nin kɔni ye jugungalo da ye i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in ko a labɛnna a kama min kɔni n'a ma ɲɛ ko a y'an gɛn ka bɔ aw ka jamana kɔnɔ an fana na dugubila nkalon ta k'o da aw la an b'a fɔ force barikani ni faransi n'a nɔgɔma maaw ye ani faransɛ minnu bɛ yan k'a fɔ ko nin taabolo ko nin ma marché koyi bawo nin tɛna don anw kunkolo la wa min ye anw ka sɔrɔdasiw ye an jɔn b'u kɔkɔrɔ an b'u kɔkɔrɔ bi an b'u kɔkɔrɔ sini u b'a la ka baara min kɛ o de ye jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na baara ninnu majɛ bɛ fan dɔw fɛ nka min ye fili ye badabada k'a fɔ k'i n'o kɛ ko ye k'u galabundanya k'o ko ninnu k'a tɛ sira sɔrɔ colonel Sulemani Danbɛlɛ DIRPA ɲɛmaa a ye nin kɔrɔfɔ bɔden k'a sanlama min kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na min ye Mahamani Ture a ka fasiri don Bakari Tarawele bili sanfɛ bolila o b'a dan yɔrɔ dɔn siga t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura histoire de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara badabada Laya a kɛmɛ ka kalimu ta sɔgɔnɛ na wari a ko an ka taa jamana camancɛ bolo la n'o ye dɔngɔnɔw ka dugu Bakari Tarawele kulekan hali bi a bɛ ka bɔ tuguni dɛ Bamanca wale ni jadisuw ni torosuw k'u bɛ mun ni mun de nɔfɛ diinɛ ko kɛlɛ tɛ sigi gɛlɛya ko kɛlɛ tɛ Bakari Tarawele ni kana jamana ɲagami ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye Bakari Tarawele ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn na kungilenna jumɛn bɛ ninnu na Bakari Tarawele ko hali bi maaw kan k'u yɛrɛ ɲininka fasiriba ko a ko Mali kɛlɛkɛcɛw u bɛ min na bi Bakari Tarawele an bɛɛ lajɛlen kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma ni k'u dɛmɛ Bakari Tarawele ko bolodiŋɔni kelen tɛ bɛlɛ ta Laya Jara ko a ko dɔngɔnɔdugu dɔw bɛ u kɛn bɛ ka kulekan gosi tuguni Bakari Tarawele n'i ye Koro marabolo lajɛ Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ a bɛ jamana camancɛ bolo kofɔ dugu dɔw bɛ yen n'o ye dulɛnba ye Bakari Tarawele olu dugudenw kɔni bɛ ka sɔmini kɛ lasɔmini minnu don Bakari Tarawele ni ka kuma lase jamana faamaw ma a baara ta a ye wuli joona bolikumadɔn ka wusa ni sen ka di maa dɔw bɛ yen n'o ye maasurew ye Bakari Tarawele u n'u ka motobaw bɛna kalasini danbɛ u disi la Bakari Tarawele u ni bejiw bɛna Bakari u bɛna sugufiyɛ da la ni k'u ka malo ni ɲɔ n'u ka tulu ni tajiw san Bakari Tarawele ni k'u kɔ kɛ bɔ ye nin ye maa sugu jumɛnw ye Mali kɛlɛkɛcɛw tɛ dɔwɛrɛ tɛ jadisiw don fasiriba ko Bakari Tarawele kabini a bɛ kɛ kelen kelen a bɔra kelen kelenya la ni k'a kɛ kɛnɛ kan da yɛrɛ ye u ja gɛlɛyara Bakari Tarawele sabu minfɛnjugu min b'u kɔnɔ u tɛ tamakiya u tɛ siran maa ɲɛ
parce que ba ko min ye Mali armée ye o toro n'a ma wuli ka jɔ kɛ joona joona bakari ni ɲɔgɔnna hakilina minnu taara ni ka ɲɛmaw sɛgɛrɛ n'u ma wuli kuma a bɛɛ lajɛlen kɛra kasara ye parce que ba ko a ko n'i y'a lajɛ Bangasi marabolo kɔnɔ bakari min kɔni ye dugu dɔ bɛ yen bakari i b'a ye k'a fɔ n'o ye Eturunkem ka taa bila Kanbire min ye Bamanci ninnu ye ko n'u nan'u ka sanu kɛ u man'u kɔsigi u bɛ taa don tuba dɔ de bɛ yen u bɛ don tu kɔnɔ maa t'u ye bilen k'a bɔn k'a filenkolonci k'a da kolonci fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ faga Fasiba ko bakari min ye tu belebeleba ye tile fɛ ni donna kɔnɔ ti maa ye jango a ko Bamanci ninnu ye ne kɛ m'u ɲaga da yɔrɔ ye a ko min kɔni ye dugu ɲɛmaw ye u lasɔmina préfet ka taa bila finitigilakaw ka ɲɛmayaso la bakari Bangasi b'o la Koro b'o la o tuma n'u sigilen bɛ ka wuli k'u jɔ n'o tɛ Bamanciw bɛ tajisan ni dumunisanw na ka don tu kɔnɔ u timina ka di u fari fonnen don bakari u galabu fagalen tɛ o tuma min ye kɛlɛkɛcɛw ye an kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ sisan bakari yana ka kɛ balangɛɲɛ ye o tuma min ye auto défense minnu bɛ yen bakari ko n'olu bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn na waati ni waati jɔnkɔnɔ jirajɛkulu min kɛn bɛ ka marifa ta min ye olu ka cɛgɛlɛya kɔnɔ olu ka kolo kɛnɛya kɔnɔ bakari ko n'olu bɛ to ka ɲɔgɔn bon waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye jamanadenw sigilen bɛ kulu de makɔnɔ jamanadenw sigilen bɛ kulu de lajɛ olu de bɛ se k'a ko bɛɛ lajɛlen dagajugu ta ka bɔ jamana da la parce que ba ko bakari n'i ye marabolo in lajɛ ani Burkina Faso man jan ɲɔgɔn na min ye tuba tile mun bɛ yen n ka kuma tɛ nin a filɛ dɛ n'u bɛ fɛ n'i y'u koro anw fɛ yan u b'a fɔ k'u bɛ boli ka don yen u bɛ don yen de o dancɛ in dɛ o yamaruya de kan ka d'anw ka finitigilakaw ma hali n'o ye dancɛ kunna ta ka taa u nɔfɛ k'u faa foyi tɛ bɔ a la ni u y'anw dan ka don yen ni yenmɔgɔ m'u yuguba u na t'olu fɛ yen an ɲɛnabagatɔ u bɛ tila ka bɔ yen don dɔ k'u kari ka don an fɛ yen o ko bɛ nɔgɔya cogo di bakari Fasiba ko n'o ye Laya Jara ye a ko min kɔni ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye bakari i b'a ye k'a fɔ o don na k'u ye jan dɔ daw ɲɛ paru bakari min ye garde nationale ye o tuma k'u ka mobili kɔni yɛlɛnna mugujugu dɔ kan bakari min ye maa 4 ye olu tora o janjo la bakari i b'a ye k'a fɔ Bamanci ninnu ka kɛlɛkɛ minɛn kɔni kɛn bɛ fɛn min ye bakari o de ye dogodogoni ye ka to ka bali ni k'u yɛrɛ yira n na walima min ye mugujugu pɛrɛn k'o don sira la Fasiba ko min kɔni ye dugudenw ye o filɛ ka lasɔmini min kɛ bakari ko nin de fɔra bɛɛ lajɛlen ye an kɛ cɛ kelen ye n'i ye fɛn kolon ye sigida kɔnɔ a lase ɲɛmaw ma o tɔ bɛ ɲɛmaw bolo ɲɛmaw kɔni bɔra kalama dɛ o bɔlen filɛ nin y'a kalama kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ Bangasi marabolo kɔnɔ Bamanci minnu bɛ munumunu salo la fiyɛfɛw kɔnɔ n'o ye Turunkɛmu ye ka taa bila Kanbire bakari ka taa bila Dulenba ye o n'a ɲɔgɔnna caman k'u bɛɛ lajɛlen bɔra kalama ka ban k'u ka wuli joona kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Laya Jara ka fara Soir de Bamako mɔgɔw ka bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko La Boussole maa min ka fasiri ye ni o ye Yakuba Danbɛlɛ ye Yaku ko min ye wuli ka jɔ ye e ko a kɛn tɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ bafa ni kili cɛ ye wa min ye anw ka pankurujigikɛ ɲɛmaayaso ye n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni kɛn bɛ bolofilala dun ye koyi dunkojuguya n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛ b'a ka fɔ la ko n'a fɔra ko jamana jigi dan bɛ anw ka foroba cakɛda ninnu kan zango cakɛda minnu bɛ yen dunkojuguya kɛla so ni k'a caman ni k'a dafiri k'a filenkolonci ni k'a da kolonci bawo fɛn min n'a kan ka balo a yɛrɛ la a ka fɛɛrɛ minnu di bɛ a ma n'o bɛ kɛ sababu ye ka nafolo lase a ma n'o bɛ kɛ sababu ye fana anw ka waganden ni k'o kɔnɔna ni k'o sɔsɔ n'o taabolo ninnu ni olu bɛɛ lajɛlen turuluw kan kan i b'a ye k'a fɔ dunkojuguya de ɲɔ bɛ ɲɛ ye filameriw de ɲɔ bɛ ɲɛ maa minnu bɛ ɲɛmaya bulon kunna yenfa ninnu fɛ n'o ye cakɛda ninnu ye foroba cakɛdaba ninnu ko u man ka wele k'o ɲininka wa bawo kɔsada in na maa minnu bɛ yen n'o ye minnu bɛ n'olu ka kalan yɔrɔ kɔni bɛn bɛ sɛgɛsɛgɛli ma k'u ma munumunu salo kɛ aéroport du Mali la wa aéroport du Mali o ɲɛmaya bulon o kɔni t'a la ni k'u ka baara ni k'a larabuw nɔfɛ e b'a dɔn fɛn min dara ye dingɛ belebele min ye sefa wari o 1,700,000 ani 11 o de tununa a tununa i b'a fɔ to tununa nugu la n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko dunkojuguya in a bɛna kɛlɛ ka ban anw ka jamana kɔnɔ waati jumɛn na n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛmancɛrɛ fanga ɲɛmɔgɔw nalen olu kun kɛn bɛ ka bere belebele ta ko kama waasa kɛlɛ a kana dan sira la ko nka ko maaninfin ɲɛ b'a fɛ ka mɛn sira la koyi bawo nin cɛkɛda bonda minnu filɛ nin ye ni janto ma kɛ ninnu ka turuli u kan kan dɛ o de bɛna ni sabu ye k'anw ka jamana ni k'a fili dingɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko ni janto ma kɛ aéroport du Mali a ɲɛmaya bulon ɲɛmaa minnu kɔni n'olu fɔnfɔnna ɲɔgɔn kɔ ɲɛmaya jɔyɔrɔ in na ye aéroport du Mali o direction b'a la i b'a ye k'a fɔ caman kɔni bɛ yen o ye foroba nafolo o y'a bolo
wolofilala dun k'a kɛ ɲinsɔn ni jugusɔ ye n kɛrɛfɛ ma wali ni dɔ bɛ o ye kuntilenna ye min kɔni bɛ n ka kokolonw datugu n b'o gɛrɛ n yɛrɛ la waasa nafolo an bɛ se k'a jɛn k'a dun cogo min na mɔgɔ kana bɔ a kalama nka sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu olu y'u tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan u y'a jira k'a fɔ min ye cakɛda in ye n'a ma janto ma kɛ ni ɲɛmɔgɔw m'u kɔfilɛ aéroport Jumali ɲɛmaya bulon la a kɔni kɛn bɛ fɛn sa fɛn min kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a kɛ misiba ye min mana n'o b'a biri u bɛ taa n'a yɛrɛ ye wa taabolo min filɛ nin ye ko n'o tola silan yalima cakɛda in a bɛna ɲɔ ka fori wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Yakubu ye Yakubu ko min ye aéroport Jumali ɲɛmaya bulon ye min ye ɲɛmaa kɔrɔlen minnu dɛmɛna sɛgɛsɛgɛli in kɔni jaabi bɔlen ka bin k'u bɛɛ lajɛlen de kan ka wele k'u ɲininka n'u ma ɲininka u dalakan na u ka ɲɛfɔli kɛ an ye bɛɛ lajɛlen to bɛ kunbana wa ko n tɛ se sɔnni sigila fɛn min kan dɛ o de ye min ye sugu bulon ye cakɛda min ye u ka sariya bolo minnu bɛ yen n'u bɛ sugu bulon latɛmɛli kofɔ olu t'a la ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ dibidibi la wa sɛbɛn ninnu kɔnɔ ko ani sariya bolo minnu bɛ yen n'olu kan ka sugu bulon ninnu maana wa kɔnɔ ko a tɛ lataama ko mun n'a tɛ lataama wa procès verbaux ninnu u caman bɛ yen ɲɛmaa kɔrɔlen tɛmɛlen ninnu u caman y'u tɛgɛnɔ bila ka taa sɔrɔ a ko jɛlen tɛ ko yalima o ye sɛbɛn ninnu tɛgɛnɔ bila k'a sɔrɔ a jɛlen tɛ ka taa kun jumɛn kan olu yɛrɛ de kɛn bɛ ka nafolo in ɲɛnamu k'a bila u dufa la wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ miliyɔn 700 ani 11 o tɛ se ka tunu ten min ye jamana ye a bɛ danga min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama jamana a service ta bolo a k'a ka ja kɛrɛnkɛrɛnya la anw ka jamana wakanden a mako bɛ nafolo la minnu kɛn bɛ ka nin nafolo in ni k'a suɲɛ k'a bila u dufa la u ka wele k'u ɲininka nafolo in ka sara a kana kɛ kasoladon dama ye dɛ u ka nafolo u k'a sara nafolo in saralen kɔ n'u ni ɲagili min ka kan u ka ta ni ka ɲɛsin u ma n'o tɛ ko anw ka pankurutigi kɛnɛ ɲɛmaya bulonba n'o ye direction des aéroports Jumali a kɔni a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ don cogo min ka di ye i bɛ bɔ cogo min ka di ye Zango ɲɛmaya bulon bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka kɛn bɛ samasogo ye ni datuma nana i bɛ dɔɔnin salo ka bila i dufa la ka taa n'a ye o kɔni taabolo min filɛ nin ye ko o tɛ to senna jamana a ka se ka jɔ a sen fila kan nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la busɔli kɔnɔna na min ye Yakuba Danbɛlɛ a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub Bɔ Jabate ko n'i ye tigɛ jɔlen bɛɛ a t'a ɲi bolo ne ko bɔla cogo bɛ di Bɔkari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don le véridique Fasiriba de la rédaction Bɔkari Tarawele ko an ka taa Meketan min ye Kulukoro Bɔkari Tarawele an bɛ kalo lahɔrɔma ba mun na n'o ye sunkalo kalo ye Bɔkari Tarawele k'a fili k'a kunbɛn ɲumanya kalo don Fasiriba ko nin kalo in kɔni a bɛ maana kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye sunakari Bɔkari Tarawele maa dɔ ye i bolo di denmisɛnw ma n'o ye honorable Eli Jara n'ale ye Kulukoro maire kɔrɔ ale ni Kulukorokaw ka député kɔrɔ Bɔkari Tarawele k'a kɛra nisɔndiya belebeleba ye Fasiriba ko a ko kɛ ko o ye fɔ ko ye a ko ni maa ye diɲɛlatigɛ ko ko kɛ Bɔkari Tarawele ɲuman kɔnɔna la min ye i sigiɲɔgɔnw ye i baarakɛɲɔgɔn i teriɲɔgɔn Bɔkari Tarawele a ka kan a ka dɔn ye a ko sunakari Bɔkari Tarawele o ye kɔrɔlen ko ye an ka jamana in kɔnɔ buranw ni ɲɔgɔn cɛ teriw ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko min ye Eli Jara ye ale de tun ye Kulukoro maire-ba ye Bɔkari Tarawele a y'a seko n'a damayira kɛ maire la nka bɛɛ lajɛlen n'i ka waati don diɲɛ yɛrɛ ye waati ye Fasiriba ko Kulukoro tun tɛ kundama min na a ye Kulukoro sama k'a bila kundama na a ye belebele kɛ min ma deli ka kɛ maire fɛ Kulukoro Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko min ye feu tricolore ye n'o ye tasumamɛnɛ minnu bɛ bila danko ni danko n'o tun tɛ Kulukoro kabini jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta maa min donna n'a ye Kulukoro n'a bɛ fɔ fo ka taa diɲɛ ban o de ye Eli Jara ye k'a kɛ i ko Bamakɔ i ko Bamakɔ Fasiriba ko Bɔkari Tarawele min ye carré kɔnɔna minnu bɛ yen n'a bɛɛ lajɛlen kɔni ye poussière ni gɔngɔnw ye ni k'a furan k'a jɛ ka tila ka manaji da la k'i b'a fɔ ko Eli Jara min ye kelenya bɛn ani karama k'o sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ musow mana wuli ko Eli Jara denmisɛnw mana wuli ko Eli Jara Bɔkari Tarawele finitigilakaw mana wuli ko Eli Jara i b'a ye k'a fɔ ko bɛ bɔ Eli yɛrɛ jogo la a n'a ka kɛwale la nin bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ maa fɛ gansan Eli yɛrɛ ka baara ye mun ye Bɔkari Tarawele ko entrepreneur don a ye entreprise sigi sen ka Kulukoro ka denmisɛnw ta
ka musow ta ka cɛw ta Bokar Tarawele ka bɛɛ lajɛlen bolo don baara la nka min ye bɛsɛkɔniya ye Bokar Tarawele ko entreprise kɔni kumanayara baara caman na min ye Kulukoro gun kan a ko o ma Eli fari faga o ma bolo jigin a ko hali bi jɔnni tɛ taa k'i dakanto Fasiriba ko a b'o sigi kɔnɔna la min kɔni maire a y'a yira k'a fɔ ko politique ye ɲɛta ye n'i ye dɔɔni taama i b'i kɔfilɛ a ko ale kɔni ye kundama min sɔrɔ maire la a kan ka min kɛ Kulukorokaw ye a y'o kɛ Bokar Tarawele député kalafili nana a y'i kanabɔ nɔfɛ Kulukorokaw ko ni Eli ye fɛn fɛn ɲini u fɛ k'a jɛ fɛn t'u bolo u y'a kɛ député un coup KO mankan foyi ma k'a la i m'a ye k'a to maire la ni seremunw tun bɛ yen i b'a ye a bɛ kuma ni hakilisigi min ye wa a bɛ kuma cogo min na i b'a dɔn mɔgɔninfin tɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka tile nka a ka ko caman bɛ yen o tilelen kojugu Bokar Tarawele a kɛra un coup KO ye Bokar min y'a ka laadiriya Bokar y'a ka adamadenya mun b'a la Kulukorokaw ko n'a wulil'olu k'olu bila fɛn o fɛn na Bokar Tarawele ko foyi tɛ t'olu bolo ni k'a accompagner a ko a kɛra député jɛlenya kɔnɔ nka minnu ma k'a ye jɛlenya kɔnɔ u ye jamana bulonba ɲagami ayiwa min ye bulonba ye Bokar Tarawele a ka baara ɲɔngirila sira la n'o tɛ min ye député jɛlenw ye Bokar ko Eli Jara y'o cɛba dɔ ye Fasiriba ko a b'o sigi kɔnɔna la Kulukoro denmisɛnw n'o ye conseil de la jeunesse ye Bokar u y'a yira k'a fɔ a ye baara ɲuman min k'u ye Bokar k'u tɛ se ka ɲinɛ a kɔ dɛ sunkaloba in kɔnɔna la u ye suntigɛ 3 boloda min ye Kulukoro mairie kɔnɔna ye Bokar n'u ko parrainage ta k'o di Eli ma ko a ye min kɛ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ k'a kana sigi u kɛrɛfɛ Bokar Tarawele k'u mago b'a ka hakilina la u mago bɛ a ka yeɲɛna la wa u mago bɛ a ka dɛmɛ la ko ni ko Kulukoro bɛ yen ni ma Eli tɔgɔ fɔ bi ko hali bi k'i kumana Bokar i y'i dalamaga i ma kuma Fasiriba ko a ko min ye Eli ye a sigilen kɛrɛfɛ u ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ sun tigɛlen wajibi kɔni seli bɛ boloda n'o ye fitiri seli ye Dugurelakaw ka denbaya Bokar o kuma seli kɔni taara ka d'olu ma olu ye seli kɔni kɛ seli bannen Bokar mun tora o de ye kannabɔliw ye denmisɛnw ko a ko Eli an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn dumuni tɛ dɛ Bokar min ye kumakan tɛ dɛ i ka laadiriya sabu maanifin sogo tɛ dun i kɛwale de bɛ dun i ye min k'an ye kunun an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ hali bi an b'i nɔfɛ hali bi an sigilen bɛ k'i lajɛ hali bi an bolo b'i nɔfɛ i ye politique nafa ye sa voilà n'i y'a kɛ ka ɲa dɔw ta mɛ politique ye ŋanamu k'u tɔgɔ tiɲɛ bingani u tɛ se ka se yɔrɔ dɔw la bilen fɛn ye ka wolo bi ka kɛ fɛn ye sini a dabɔra ɲuman de kama politique t'o fɛ a dabɔra ɲuman de kama dɛ ka fili bi ka taa a filɛ nin y'a ɲuman kɔnɔ a nafa kɔnɔ a bɛ ka fɔ a ye fana Bokar Tarawele Fasiriba ko min ye denmisɛnw ye u ko an k'an bolomaden nɔfɛ wari ko tɛ sanu ko tɛ i ka adamadenya Bokar min ye bilasirali mun b'i bolo dɛmɛ ni dɛmɛ mun b'i bolo o kuma an sigilen bɛ k'i lajɛ an sigilen bɛ k'i makɔnɔ i bɛ se ka min k'an ye hali bi an bolomadalen b'i nɔfɛ sabu an bɛɛ lajɛlen denmisɛn ye Bokar Tarawele Kulukoro mago b'i la o kuma ka n'i ko don Kulukoro la denmisɛnw mago b'i la min ye dugu yɛrɛ mago b'i la n'i y'a bila yɔrɔ min na o kuma an denmisɛnw an b'i kɔ Bokar Tarawele a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ a tɛ tɛmɛ o kan Fasiriba ko min ye Eli ye a ko nisɔndiyabatɔ ma a ko n'i ko k'a tasuma a ka tasuma fa n'a nunji ma fa daji b'a fa a ko kuma t'ale da bilen dɛ denmisɛnw kan ye o kuma denmisɛnw y'u ka yɛrɛ baara kɛ Bokar Tarawele mun tora ale bolo o de ye ka dɔ fara cɛsirijala kan hali bi denmisɛnw ye fɛn fɛn ta k'ale sɛgɛrɛ Bokar Tarawele ko bɔra ale yɛrɛ sɔnna koyi o kuma ko n'ale ma min fara a ka ɲumanya kan a tɛna na fɛn bɔ a la a bɛ min fɔ denmisɛnw ye o kuma u ka to kulu la u kana fara Bokar Tarawele ko denmisɛnw ye jamana siniɲɛsigi ye n'i y'a ye ko Kulukoro ni kundama sɔrɔ ko ala ni denmisɛnw ka bɛn ni kelenya min bɛ Kulukoro kɔnɔna la dɛ o kuma ko hali bi u ka to kɔnɔna la Bokar Tarawele ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o kuma ko a bɛ min fɔ Bokar Tarawele min kɔni ye sariya sɔsɔw ye ka taa bila bɛsɛnkɔniya juguya politiki kɔnɔna la k'ale ka entreprise sigilen b'a sen samara kɔnɔ bi ala ni bɛsɛnkɔniya ni juguya o bɛ ban don dɔ a bɛ ka kunnayɛlɛ ni sanayɛlɛ mun sɔrɔ dɛ maa dɔw de filɛ ne ka bɛlɛ ka ɲimi ɲɔgɔn na nin bɛɛ bɛ ban don dɔ nin bɛɛ ban pewu Fasiriba ko Bokar Tarawele an ka sabali maa minnu bɛ ka jamana dilan maa minnu bɛ ka jamanadenw bilasira n'an ma kulu dɛmɛbaa ye an kana kulu burujabaa ye min ye nin suntigɛ ye Bokar Tarawele kalo tile 17 n'o bɛnna karidonya dɔ ma a ko k'a kɛra sana yɛlɛn belebeleba ye Kulukoro kɔnɔna la Bokar Tarawele ko n'a fara Kulukoro tarikuw kan o n'a fara Eli ka kɛwalew n'a ka cɛsiriw kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnnin don Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min don k'a ma ko le patriote maa min ka fasiri ye nin o ye Abdramane Baba Kuyatɛ ye Abdramane Baba Kuyatɛ a ko min ye Banque mondiale ka kɔsana in na a ye kunnafoni minnu bɔ ni ka sansalama min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ e ko a tɛna kɛ gɛlɛya ye anw ka jamana ka hakilina dɔw ma wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Banque mondiale kɛ mɛ k'a ka nafolo ta k'a ɲɛsin projet minnu ma minnu n'olu
kan ka waleya jamana kɔnɔna na ani minnu kan ka waleya UEMOA jamanaw ni anw ka faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ ko o projet o caman bɛ u bɛna jɔ koyi wa n'u jɔla nafolomugu min n'o kun kan ka don a ko da fɛ o bɛ t'i jɔ $1 miliyari 1 a n'a kunkan fɛ bawo n'i y'a lajɛ nafolo in dagosi ka bon kosɛbɛ nafolo in fana n'i y'a lajɛ nafolo bɛna ta k'a di a dɔ bɛ yen d'i ma don nka dɔw fana bɛ yen n b'a ta k'a juru don i la n'i ye se sɔrɔ i b'a sara a caman kɔni nafolo in sinsin bɛ o taabolo fila kan n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Banque mondiale ka nin kɔrɔfɔ in yan'a k'a bɔ k'a bin i b'a ye k'a fɔ anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ nafoloko ni sɔrɔko ma n'o ye économie et finance ye ale Sanu ale kɔni kun ye lettre kɛ ka se ka maaw ni ka se k'u ladɔnniya jamana denw ka se ka bɔ a kalama lettre min ni kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ avril kalo dɔ tile 14 san 2022 a y'a jira k'a fɔ min ye coordinateur de projet programme ye minnu n'olu kɔni bɛ faso Maliba kɔnɔna na ko k'u janto bawo min ye Banque mondiale ka ni hakilina ye ale kun y'a ye yɔrɔ jan fɛ a fɔra ko ni ministre sugu de kan ka caya an ka gouvernement kɔnɔ maa minnu bɛ yɔrɔ ko fiɲɛ wulilen yɔrɔ jan fɛ k'a to k'a ko fɔ waasa minnu kan ka fɛɛrɛ tigɛ joona olu ka se k'u cogo dɔ bɛn joona n'i ye ko in lajɛ Sanu kɛlen ka kɔrɔfɔ bɔ ka bin a ma tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan i b'a ye k'a fɔ Banque mondiale a nana nin laseli de kɛ n'o ye communiqué ye ni k'o bɔ k'o bin min ye projet 10 ye n'o ye projet nationaux ye ka taa se projet régionaux ma n bɛɛ lajɛlen kɔni a fɔ projet nationaux o ye 19 ye min ye projet régionaux ye o ye 10 ye olu kɔni ko nafolo min kan ka don a ko da fɛ ko ale n'i ka wagande a n'a da sɔ a fɔlɔ yani anw ka jamana ani CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka bɛn fɔla ko bawo nafolo in a bila an bɛ nin jɛkulu de ka bolo kan n'o ye CEDEAO ni UEMOA ye maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima anw ka ɲɛmɔgɔw n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka cɛmancɛ fanga bolo ɲɛma n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye i y'a dɔn kɔsada in na a taari tɛmɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ a ye ɲɛfɔli kɛ a ka programme ko kan o programme in yalima ni hakilina min bɔlen filɛ ka bɛn kɔsada fɛ o ko in ale bɔn bɛ ka kɛ mɔgɔw sigin bɛ ni ka Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'a ka gouvernement ni k'u lajɛ gɛlɛya yi n'o bɛ malidenw dala a bɛna to senna wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nka n'i ye ko in lajɛ min ye dagarantilen dɔ kɔni y'a jira Abdramane Baba Kuyate la k'a fɔ ko min ye taabolo ye n'a ma ɲɛ ko Banque mondiale y'a ka karanga da suwa n'o ye nafolomugu bɔli wagande ye k'o da suwa k'o tilefili i b'a ye k'a fɔ ONG minnu bɛ yen n'o ye kɛnɛrɛ jɛkulu ye n'olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ adamadenya bɛ se ka don bala cogo min na o ko ninnu ko o taabolo ninnu kɔni k'a ye o nafolow to a cogo la olu ONG olu n'u ka baara kɛ yani ani CEDEAO ana bɛn ko la wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ mun de bɛ Banque mondiale bila k'a ka wagande da suwa k'a fɔ k'a tɛna nafolo di tugun min kɔni bɛna tɛmɛ anw ka jamana fɛ ko min ni a bɛ ɲini ka tile 45 bɔ ɲɔgɔn bɔ min ye anw ka juru ye dɛ juru min bɛ faso Maliba la n'a kan ka o nafolo tɔrɔmɔɲɔ kan ka sara Banque mondiale ye walima o kan ka sigi Banque mondiale ma k'a dɛsɛla k'o sara a bɛ tile 45 bɔ o de kɛla sabu ye maa bɛ yen n'i ka juru bɛ a la n'a ma se k'o sara e sigin bɛ k'a lajɛ a di t'a la ka waleya kɛ waleya min bɛ yɛrɛ hakili sigi k'a fɔ i ka juru ko n'a sara waati ni don nataw la o bɛ kɛ sabu ye i ka salaya dɔɔni o de kɛla Banque mondiale ka nin wulikajɔ ni nin hakilina tali ye wa ko n'i y'a lajɛ nafolo min n'o kun kan ka don projet ninnu na dɛ min bɛ sanuya kofɔ n'o ye assainissement ye min ye jamana yɛrɛ a bɛ ni kura bɛ se ka fiyɛ a taabolo la cogo min na k'a wuli ka jɔ a sen fila kan nafolomugu o ka se ka walankata jamana seleke naani kɔnɔna na jiko ani kɛnɛyako nin bɛɛ lajɛlen kɔni o kɔni jaso bɛ Banque mondiale fɛ waasa anw ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamana in ka jɔ a sen fila kan kabi san 2012 n'o ye san 2012 san 2012 k'a minɛ waati fo sisan i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ jamana in da la Banque mondiale kɔni kun y'a jira sa k'a fɔ ale na dɛmɛ kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu karila bamancilakaw fɛ walisa ani yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kɔni o bɛ nimakaran na nimakaran o ninkura bɛ se ka fiyɛ olu la cogo min na k'o taabolo i n'a fɔ n datula la hakilina damadɔ minnu na nin ye n'o ye jiko ni ye sanuyako ye ka taa se anw balaka minnu bɛ yen ni hakilinaw bɛ u la n'o bɛ projetw kofɔ u ka se ka jɔ u yɛrɛ kolo la nafolomugu ka ta ka di u ma n'a bɛ wele ko autonomisation des femmes wa o tɛmɛlen kɔfɛ min ye anw ka éducation ni santé n'o ye kalanko ani kɛnɛyako ye Banque mondiale ka nafolo kun b'a la ka don nin bɛɛ lajɛlen de dafɛ ko min ye maa caman ye ko olu tɛna sigi k'u tɛgɛ fila d'u sen kan wa yani bɛnkan ka se ka sɔrɔ anw ka jamana ni CEDEAO ɲɛmaaya bulon ni UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le patriote kɔnɔna na Abdramane Baba Kuyate a ka fasiri don kuma ka ɲi Bɔkari Tarawele dɛgɛ min tɛ yen an bɛ sunkalo kɔnɔ n'o ko bi ye sunkalo tile joli yɛrɛ ayiwa n ko i ma n ko n'a banna de a bɛ fɔ n ye ka maaw fana hakili lajigo tɛ baasi ye dɛ a bɛ 20 ni kɔ kɔni na bi ye sunkalo tile 25 ye 25
a bɛ k'i sɛnsɛn i b'a fɔ ko kɔɲɔmuso. E b'a jate kɛ parce que dumuni ka di ka se degré min ma. A bɛ k'a sɛnsɛn i b'a fɔ ko kɔɲɔmuso. Hali kalo duman. N'o tɛ nin 2022 an bɛ nin tɔnin don sa. Kalo duman ba in nin y'a tatɔla ye. Baraji ni kalo. K'a fili k'a kunbɛ kalo. Ala k'an ka barajiw minɛ. Bakari Tarawele o kuma dumuni tɛ yen. I sigi bɛ nɛma na i b'o kuma fɔ kɛ. N'o tɛ n'i bɔra k'i munumunu kɛnɛ ma sisan i b'i dafali. Tiɲɛ ko Ala jɛgɛ fo studio ni frigo yɛrɛ tɛ sanga ɲɔgɔn t'a la. Bakari Tarawele an k'an ka bɛn yɛrɛ fo. Non o kɔni o ye wulibali ye. Bakari Tarawele kuma an b'an ka pankuru ta ni ka taa Philadelphie Musa Babe Bakari Tarawele entrepreneur don an b'a fo a n'a furumuso k'u tulo b'an kana nin waati la Adiba denkɛ don o kuma kɔrɔkɛ wari n'o ye Kaluba ye an b'a ka foli tugu o la. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Baara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la. Baara cogo bɛ di. Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona joona l'alerte Fasireba n'o ye Bazumana Kane a ko an ka taa ministère de l'assainissement mun bɛ yen Bakari Tarawele min ye ministre Modibo Kone Bakari e ko a tɛ sunɔgɔ la de Fasireba ko an bɛ don min na ko bi ɲama n'ale tɔgɔ fɔra jamana in kɔnɔ Bakari duguna ko tɛ a ko ni nɔgɔ tɛ fila ye bi an ka jamana in ye a nɔgɔn bɛɛ Fasireba ko nɔgɔ man ɲi nɔgɔ banajugu don Bakari Tarawele kɔlɔlɔ caman bɛ nɔgɔ nɔfɛ ko ɲɛmɔgɔw ka hamina ko kan ka kɛ nɔgɔ kɛlɛli ye jan ko an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na Fasireba ko banajugu mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye coronavirus ye Bakari a tɛ sanuyabaliya fɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ samiya tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waawa ye a ko ni samiya sera bana min n'a bɛ Kulukoro jamana kɔnɔ kosɛbɛ o ye sumaya bana o ni kunfilanintu o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔ ko fɔ a ko n'i bɔra k'i jɔ an ka bɛɛ daw la i bɛ ɲama sununkun de ye fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲamaw tɛ cɛ Bakari min ye ɲamancɛlaw ye Bakari olu t'a dɔn n'u ye ɲamaw fana cɛ u bɛ taa bila yɔrɔ min na dépôt de transit o ntanya bɛɛ décharge finale o ntanya bɛɛ a ko ɲama bɛ cɛ ka taa kolokolo ɲɔgɔn kan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Bakari Tarawele a mana kɛ dingɛ o dingɛ ye don dɔ a bɛ sɔnsɔn Fasireba ko jamana ɲɛma u ye dabali ni fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ni ka Mali ɲamaw bamayɛlɛma Bakari min ye an ka faaba n'o ye Bamako ye Bamako ale min ye jamana faaba ye Bakari ale ni yɔrɔ caman tɛ kelen ye a ko man ka kɛ yɔrɔ nɔgɔlen ye o kan ka kɛ yɔrɔ sanuyalen nka n'i y'an ka Bamako lajɛ Bakari Tarawele i b'i tigɛ don i da k'a kin Bakari i dabali de bɛ ban nin bɛ se ka kɛ cogo di ye min ye ɲɛma olu bɛ yɔrɔ jumɛn na Bakari Tarawele janko ministre min bilalen bɛ sanuya ko kama Bakari n'o ye Modibo Kone ye a mago t'a la wa Bakari walima min kɔni baara in a t'a dɔn wa Bakari Tarawele ko maa de bɛ ɲininkali kɛ a ko n'i ye kow taabolo lajɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ balo ɲama sununkun sanfɛ olu dɔw kɔni dama sun ye min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla n'o ye Bazumana Kane a ye kunnafoni ɲini cogo minnu na dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni balila ka ministre ye waati jan dɔw la a n'a ka jamakulu u nana ɲama lajɛ n'o ye stade municipal Modibo Kita o da ɲama Bakari ka taa bila Lafiyabugu kaburu dɔw o kɛrɛfɛla ɲama lajɛ Fasireba ko Bamako ɲama minnu bɛ doni ka taa ni dépôt de transit fila la a dagosi ka bon kosɛbɛ n'a taara a ti cɛ o waati dɔ stade municipal Modibo Kita ɲama in a bɛ goudron de tigɛ maaw na an bɛ déviation créer n'an tɛna taa don stade kɔnɔ stade ni stade belebeleba a kɛra sababu ye ne yen bila o kana siga ɲama de bɛ sira de minɛ maaw na i ni ɲɔgɔnna caman Bakari Tarawele a ko nin kɔni ye dabalibanko ye ɲama k'a caya ministre bɛ sunɔgɔ de la wa munna ministre tɛ wuli k'a cɛsiri Bakari Tarawele munna ministre tɛ nin dagajugu ta ka bɔ maaw da la maa minnu bɛ ɲama na u y'a jira k'a fɔ ko e ko ministre bɛ nin ko in kalama de ye Bakari Tarawele min kɔni ɲama ye a kɛlen bɛ kilimancɛro ye Bakari i b'i jɔ a kulukun sanfɛ i ɲɛ bɛ Bamako fan bɛɛ lajɛlen la ni dɔɔnin cɛra ka bɔ a la a tɔ bɛ to a nɔ na waati dɔ la u kun nana koko yɛrɛ don a la walasa n'i nana bɔn a tɛ segin ka bɔ ka bɔn ka se sira ma i b'a dɔn bɛnniw de don wa fɛn minnu mobili dɔ kɔni nana o koko fana ɲɔni ka bi k'a kari ka ɲama sɛgɛ dɛ o de bɛ hali min tɛ koko ye a b'a kari in da sin bɛ k'a da cogo min na nin ye camion dɔ ye kana siga Bakari u b'a jira k'a fɔ minnu fana y'o wari minɛ k'u bɛ siman don koko jɔli la o wari bɛɛ fana ma don o la jamana bɛ jɔ o kan kan abada Bakari Tarawele Fasireba ko a ko min ye nin dépôt de transit fila ye Bakari Tarawele dépôt de transit wɛrɛ bɛ yen minnu fana ɲama kɛn bɛ balaŋɛɲɛ ye nka min ye nin fila ye olu de kɔni yelen don Bakari Tarawele ɲama minnu bɛ yen o kuma k'a dɛsɛ bɛ ka cɛ ministre dɛsɛ bɛ Bakari Tarawele hakilina min bɛ transition ministre de l'assainissement na Bakari Tarawele n'u ma lajɛ joona Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Mali ka nafa ni tɔnɔ t'a la a ko a kɔrɔmasuru ye mun ye min ye eaux et forêts ka ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Ousmane Sidibe a y'o gɛn ka bɔ yen k'o to sanayɛlɛ la bɛɛ b'o kalama
ko Malikura Malikura bɛ jɔ cogo di hakilina kura ni ɲɛta kura bɛ maa minnu na n'i y'o tigɛ ko ka bɔ baara la o baara yɔrɔ bɛ taa ɲɛ cogo di o hakilina kura bɛ sabati cogo di Bokari Tarawele maninfin kɔni dabali banna o gɛnni na a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Bokari Tarawele maa min bɛ ni sogo tun bɛ ka kɛ n'a nali o nana ka ban ni k'o bila jɔyɔrɔ la baara bɛ ka yɛlɛma baara bɛ ka taa ɲɛ baarakɛlaw bɛ nisɔndiya kɔnɔna la k'o ta k'o bɔ yen Bokari Tarawele ko nafasɔrɔ sira wɛrɛ a man komi a man jami wa ɲama in ni janto ma kɛ maison la presse tɛ ni y'a yɔrɔ kɛrɛfɛ an bɛ bɔ dɔrɔn k'an sen de bila ɲama o tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waa o tɛ waati jan mɛrɛ Bokari Tarawele Fasiriba ko a ko samiyaji jikunanw binna ka ban n'o ye mangoro ko jiw ye a ko samiyaji yɛrɛ yɛrɛ Bokari kalo kelen nin kɔfɛ Bokari an bɛ sɔn k'a ye dɛ wa samiya mana don ko a bɛ i b'a fɔ ko ji de bɛ ɲama tɔ pousser ka na goudron kan kosɛbɛ goudron bɛ tigɛ maaw na di yɔrɔnin kelen Bokari a n'a sumajugu maa minnu b'a kɛrɛfɛ min ye lɔgɔliso min bɛ yen n'o ye Mamadu Jara ye Bokari Tarawele denmisɛnw kɔni olu ka siniɲɛsigi domaine galama na Bokari lakɔli karamɔgɔw ka siniɲɛsigi domaine galama na feerekɛla minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni min ye kasinen de bɛ tile u nun na ntolanci n'a bɛ boloda ntolancilaw ni banajugu ntolanci lajɛbaw ni banajugu dumunifɛn feerelaw ni banajugu wa Moribo kɔnɛ a nakan ma ja fɔlɔ n'a ma solution n'a ma fɛɛrɛ sɔrɔ ni ɲamanko in na a sigili ma ɲɛ fɔlɔ taa ɲɛ tɛ fɔlɔ dɛ Babugu ni ka tɔgɔma don dɛ Bokari Tarawele dɔ ka bɛsɛya jamana kɔnɔna la ni sanuya ma sabati jamana ka ɲɛta foyi tɛ sabati a bɛ gɛlɛya ni ɲinɛkɛr'o kɔ ɲinɛkɛra sanayɛlɛn kɔ Bokari Tarawele min ye Moribo kɔnɔ ye bolodongoni ɲɛsinen b'a mɔ bi dɛ min kɔni ye an ka kɔ damadɔ bɛ yen a taara lajɛli kɛ kulu fana sɛgɛrɛ k'a kanabɔ a bɛ waati jan bɔ Bokari Tarawele n'o ye Molobalini kɔ jafarina k'a yira k'a fɔ ko kɔ bɛna fɛrɛ k'a labɔ k'a bonya o fana kɛra kumaba ye wa n bɛ min fana fɔ hali n'u y'u yɛrɛ sɔrɔ k'o fana yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔw kɔnɔ labɔ i b'a ye a ɲama bɛ tila ka to yen samiyɛji bɛ n'a ɲɔni ka jigin a kɔnɔ yen tugun parce que suivi t'a la nafolo min donna na o kɛra cogo di Mali baara fɛn o fɛn suivi t'a si la k'a kɛ dɔrɔn k'an ta sɔrɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye a banna Fasiriba ko Bokari Tarawele min kɔni jamana minisiri ye n'o y'an ka sanuya minisiri ye Bokari Tarawele o kuma ko jamana ɲɛma min ye gouvernement ɲɛma Bokari Tarawele ko n'u ma kangari da ye n'u ma wulikajɔ kɛ Bokari Tarawele ko hali bi an sen bɛ jinɔgɔ la an n'u bɛ sumajugu la ɲamanto a kɛn bɛ ka don an kan ka bɔ n'an ye dɔgɔkun tɛmɛnlen ne ye mun fɔ e ye yan n m'a fɔ ye n ko docteur Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement n ko minisiri dɔw bɛ yen n k'olu nakun t'u la takun t'u la e n ka kuma kɔrɔ ye sisan a filɛ dɛ minisiri dɔw bɛ yen olu man ka ta a filɛ dɛ wa n bɛ min fɔ Choguel ɲɛna a k'a lajɛ ni remaniement ou bien remaniement technique o yɛrɛ de b'a fɔ cogo dɔ in ni falen kan ka kɛ fa minnu fɛ o minisiriw ka wuli ka bɔ yen k'u falen mɔgɔ wɛrɛw la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'a ɲɛdɔn b'u la o tɔ tora tile fila ye sabu Choguel ka gouvernement dɔ ye o labɛn sabatilen don k'o ban manjani min b'a nɔfɛ n'a bɛ fɛ a ka bɔ fanga na k'u to a la a ka minisiri ɲɛnamaw ɲini u caman bɛ u tɛ ban kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sɛbɛnni don l'alerte ka fara Bazumana kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ne ye l'alerte bila ne b'a ta fari kan jɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Bisidi Sɛnbara nin ye a ka fasiri ye ko tosira tɔ k'an k'a gan dɛ affaire Bakari Togola resurni ko min n'o ye Bakari Togola se kaso la ni kɔsa fɛ ni yafa kun kɛla a ma Cour suprême fɛ e ko kɔsa da in na laɲini ma kɛ ko kura tun wa min ye Cour suprême ye ale ye jugement laban min n'o kɛla ka ɲɛsin Bakari Togola ma k'a fɔ k'a ka bila ka taa ko kara tɛ a nɔfɛ kara tɛ a kɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Cour suprême ye wele bilala ka damakasi tala ka ɲɛsin olu ma u ye lajɛli kɛ tugun ordonnance min n'o kun ye Bakari yamaruya ka taa kaso ka bɔ kaso la dɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn t'a nɔfɛ fɛn t'a kɔ fɛn tɛ a ɲɛ e b'a ye o ordonnance numéro 305 min n'o ta la numéro kalo dɔ tile 29 san 2021 ko in kɔni k'a bɛna bila maafalaw ka kiiribulon n'o ye cour d'assises ye Bakari ka ko laban k'a bɛna bila o bolo kan min ye a yɛrɛ ka sɔrɔnali donbaw ye n'o y'a ka avocat ye n'o ye dɔ ye maître Mamadou Soye ka taa se maître Abdramane Diallo ma o ye ko ninnu ma wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma avril kalo tile 20 tɛmɛlen san 2022 ka ɲɛfɔli kɛ wa o y'a jira k'a fɔ olu ka client o kɔni u n'a sɔrɔnali don wa ko min ye nin cour d'assises wulikajɔ ko kura ye o kɔni yamaruya din bɛ k'a fɔ anw ka wagande dɛ o trésor public gɛrɛ ko de bɛ nin jɔ ni a nafolomugu bɔli ye Bakari n'a nɔfɛmaw olu ka kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na ko kura ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Bisiri Sɛnbara ye a kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ ko yalima Bakari ka ko in a bɛna to nin bisi basa kɔnɔ wa kiiri bɛ taa kɛ ko a tɛ dabila wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'i ye ko in lajɛ min ye sɛfɛwari miliyari 9 min n'o tununa Bakari bolo
nafolo n'o ye kɔɔri cikɛlaw ka nafolo ye ko yalima ko nafolo in cɛncɛni cɛ na jɔnni de ye nafolo in dun dɛ Bakari de ye nafolo dun cɛncɛni cɛ na wa walima nɔfɛmaw de a dun walima u y'a to a ka kalanbaliya kɔnɔ ni ka nafolo in dun k'a nkalon ta ka da la wa ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ min ye Bakari Togola ye min ye Kurudasisi ye hali n'a sɔrɔla waati ma fɔ olu ka sigili la ka ɲɛsin Bakari ka nin taabolo in ma n'o y'a ka nin waridunko kibariya ye ko waati ni don natɔw kɔnɔna na a ma ka mɛn tuguni koyi Bakari a bɛ wele Kurudasisi juge ɲɛkɔrɔ k'a ɲininka a dalakan na min ye wulikajɔ ye jaabi min n'o sɔrɔla o jugement na n'o ye o tribunal ye o bɛna kɛ sabu ye min ye Bakari ye n'a kan ka don kaso la kokura a na segin ka don kaso la walima n'a bɛ bila pelengɛndenw yɛrɛ de a ka taa ka so foyi tɛ a nɔfɛ pewu a ko a na bila o dankan na nka an bɛ ka ko in ye cogo min n'a fɔ Binsiri Sɛnbara b'a la k'a ɲɛfɔ cogo min na Bakari ko o tɛ fɛ ka Bakari lasegin k'a bila kaso kɔnɔ kokura wa min ye ɲininkali ye ale kɔni bɔ bɛ k'o kɛ ko min ye kiiri ye k'a tɛ dabila jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ sabu ye ni ka kokɔrɔ caman bɛ yen n'u kun datugulen bɛ k'o caman bɔ ni k'o da fiɲɛ na nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Binsiri Sɛnbara a ka fasiri dun Bakari Tarawele Binsiri ka fara l'alerte baarakɛlaw kan ale ni kunnafoni sɛbɛn tɔw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bakari Tarawele kunnafoni min sumana k'a kan kun Bakari nin ye minɛn siyanninen ye minɛn n'a dun siyannina dɔwɛrɛ t'i bolo o de ye barika da ye waleɲuman dɔn bonyamasegin ni ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma lamɛnbaa sɛgɛnbali lamɛnbaa ɲinɛbalo Bakari joona joona ne kuma min ye foli bakuruba kɔfɛ o kuma min kɔni ye waati ani waati a ka kan an ka to ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ o b'a ko ja Bakari n'an bɛ foli ni ta ni ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ n'o ye chef escadron Lasine Tamba Keyita